Boubacar Nyare a fouillé bi Mali te sera hari Guinée a barka simi ne a fo la di Keita ngo nyina yanga sai ngo nyanga fanga ngo nyina media mba fo tuma ma famu kabi tugu dibi kanga yerema horonya nanga dambe segama kanga halala ya segama Modibo Keita temene pereje Lassana Traoré nan tumeta mama ndugure na fori mamaye hasimi de nana kan kungulu labo ka barka hasimi ni ka moko jama min bora odo na hasimi ga jama do ete nete shogel tide ne ben le cerveau hasimi ga jama do anyenye ma chama ere abora Modibo Keita Lassana Traoré pereje nunga presa Modibo Keita kabra borola ama présami do francien le colonisateur macaroni et ses macaronites abena kaube malila sigingo now yake on est là now make on est là ivoirien ko PDG Lassana Traoré le terrain est en marche le terrain de Assimi est en marche. Ceux qui vont rentrer n'ont qu'à rentrer, ceux qui vont rester n'ont qu'à rentrer. Un pied dedans, un pied dehors qui n'a pas là-dedans. Nous on part. Koyeninde tout à la tata. Mali tunyanina, andungera saraka minenadi. Mamadou Fofana qui faut ini ba Fofana. Andungera saraka ma kanke jamanan tandi mowe andomen to en façon kono. Et c'est qu'à il y a Jamana, un pays souverain, Mouroulé, Fanga di Malima le 27 septembre 1960. Nous avons le Wouli Fanga sera France. Hassimi de Nana ou Turutique Kabana. Hassimi Kanasra Voye, Boubacar Nyare, a fo Cheikh Nyare, a fo Cheikh Tungara, Kokanasra Voye, Douvenaka, Dafade, Meni Bolo Beala Bolo, Machi là. Aïe Kalo Kambra, Kukakumake. Aïe mon barkan tambalu bla ko ka kuma ke atema ko nyeo nu tumi se ko la ibe ka be biya anyu manga me ya tuma ma on kuna be tigenya so la tuma ma be jahana ba ko no ya olu de ko ibe ka katana ya si se ibe ka bina hasimi na yere wolo mianga hasimi lo mentege din anale si sa ba ko kalo ma ante malame wi ibe jigoni mono mami ita kibla jisumala ebe sego jigoni ma ambora ro na amba don kabako te ema yerde fona ya ala saya mona yerde de flesi so we ganga no sama adona ko saya ko ba ko ni Sumaila be ani mbega ko ka president ta ka boy ko ba se ko Sumaila bana Sumaila ko te de bubu ko de do e ma famu wallahi bubu ko de do kala en me yerde ko no bubu ko de do mba fo yerde mo we bubu te Mali maraya ne ni fo kabri bi ma so gu ire se ko bubu te Mali maraya amma ni na ko har ga ma sangele ko bubu ni boy ni ndo wa na ka wa na ni bubu ya na na ambe ya na ni bubu yi awala da bubu mare ay tamamu ta kana au ta teke present bubu ni ndaunga ya chemino mau saraya ko warti e ko karamo ko warti ko wakati la le re kanga dia abe mini bubu be ni je aba mu so free abulla ma songa na ri aba u joka be bubu ta ko min kandida aya tame ya au na mi na ma ni na ibe kani bubu ye min ndaunga ya anga ni marsi em seng marsi min karaya na mi na ma ni au to la ga to ye au to fa to ye kawana ni na kawe na ai na nai ame ya na mi na ma ni na mau tara salima m'intègre digne Mahamoudou Diko Kadala adon gouvernementé bubu ni ibeka de be ni bubu na namba yininga mau sara tugo ma na folo minu jere namba yininga o moto abeka ibe Diko ya foko charme non sana papier avec de tout mes gouvernement kuna amba yiningo la o mau sara tugo di amba yiningo la dobe ko fe ale bulla telimani na ale kuma chama na kafala la adamare moribo sibe minena ya shietla ama bulle ade
Biana ka muribo fini be kangi yanga na ka dali fini haramadi har ni te fene ika kiyere me do ko fe do kulire la do ra yere fila iba do chemange ko chema ibe yo rama me yere fila transo aya donda aya bota me kanake amma ko bila nanga bokono ni na akena wa to ko fe sino man ma ko ke be bolia abuli aw kono ko jamana imbe madu fofana fuyi jamana inte sigi korole ma tout ça c'est terminé aw tumbe kanga galaji de do anda aw be dika an bora kalama ko jadi ka di tugu an be de ba mi no on fe u ba be tak hasimi tanai maréchal général bubula côté kan sundata mo aya fo hasimi ka ka tanai ko maréchal ba ne tanga be ni siraka an sira foso joma sawo ambe do ko kalo kana milliard de duguna hari debe wa kara wa kele mobili kele million bi woro bi segi kasoro million mu bi sawa nous y en fakade quoi dida Cheikh Marjan ba docteur Cheikh Marjan pharmacie deuxième bon minika mo bela gelenfu jabati nunu dame de fer me befo fatim me befo noko sugu minyama e jakma e nina beta saningo sugu lawa ave dele asmi kana kalo ga nuna me barka bulai be ka te biu ame be ka bo ni mama marai be ka lawan soro ya mama mana si be ka mo be ta man suba ibe ka sendela ga dana mashima sa be dugu sisa ne kuma uchara pasabora asmi de lawo asmi be hina asimba ka jamana be et manga kuma mea ngo un pied dedans un pied dehors tu n'es pas là-dedans le cran de Hashimi est en marche ceux qui vont rentrer n'ont qu'à rentrer ceux qui vont rester n'ont qu'à rester nous on part et comment il va moi dénouement de dénouement segere ntu memori wo siribega congregero ko kuma dia nya barachi et de la gamuru siribe ga kuma fole no ngo rezo ka na be kuma bado na be minga bado akedo haraba ni popa sabe minga dawe ro anga to nyeni ngono kwa present minga do ro anga to nyeni ngono kwa malien ki buera za anya ro be dimi na mbona ya nene sawo ambe de ba miwe amau dafa autam c'est le maréchal général de Diko Bouboulado. N'y a Diko ka général, n'y a Hassimi ka maréchal. N'est pas comme il y a deux bourangères. Allez, donner l'impertiba, paf, aïe, non. Aïe, et là, les dames, tout le monde, prince allez, et le marron, et le homme, et le macabourou de vous. Asimika turo metene bolu kabra sigra mai masekati membako pasanye be jamana do hamimba kaka premier ministre fo tuma do na te haklina la mais qu'on le veuille ou non aujourd'hui moko fla de be kanga mali da marché hasimi be ti la sero min ti be se kanye no shogale amba wa kalo na ne na be bo le 27 ay boke ni boya kabra maze ko fende para transition ko do be faraka iga che iga aboka ina to ko borangono tapoke ale ma ko kilinde faraka 27 manasi ka ki jija do kana faraka na aka kuma wa mula ko kilinde faraka ku be takaboy jombe tani asini jama mi mbora orona jama no ma deli ga bo kabra la ka malida n'était bidé j'ai 64 ans je suis né avant l'indépendance jama mi mbora odona vendredi wallah jama no ma deli ka bo mali har yan san jama ya da e ba do ma mi ya hasimi colonel hasimi ifa ko ki bafo wolo teo na katla ka ke dangela wi o de do hasima ambi ko sinini be ni siranga kamali bo jonyala antanda do sege ya mo la mo barka bane nu president nu amanda do awdala
mɔgɔ barika bannen aw y'an bila embargo kɔnɔ an b'a kɔnɔ ka ban o ye Modibo minɛ tuma min Sénégal an fa Adama Jara don kalama araye an ko k'an bɛ araye bɔgɔti tant que u ma Modibo bila u siranna u y'a bila ka na Modibo b'a fɔ don min Faransi ma le 20 janvier 61 ko base française fɛn fɛn bɛ yan ko k'a bɛɛ bɔ yan o don armée ba t'an bolo mais an y'an jigi da an ka peuple kan an tɛ se dɛ Ala de bɛ se Ala de bɛ se aw n'an bɛɛ la an ye Ala don an n'an cɛ macaroni c'est macaroni e ɲɔgɔn denmisɛnnin taara musokɔrɔba san 70 furu hali i tɛ maloya yɛrɛ k'e tɛ den fɛ ne yɛrɛ ma da la ne ka kɛnɛ kɔ musokɔrɔba de b'a bolo a ba filan an b'an da don e da la an y'a dɔn sisan et puis i bɛ mɔgɔw fana ye tugun u bɛ tila k'an ɲininka ko ni dalu min b'an bolo k'a bɛ min dalu dara dɛ e tɛ CEDEAO la CEDEAO tun ye jamana 16 bi 15 CEDEAO kɛlɛla en 1975 a kɛra Lagos a idée bɔra mɔgɔ min na hali maaw b'a fɔ o tɛ tiɲɛ a idée bɔra Yakubu Gowon ni Togo président de la EADM ani Musa Traoré mais a idée bɔra ninnu fila de maaw bɛ kan ka CEDEAO ni CEDEAO de comparer CEDEAO de tun bɛ o initiative bɔra Musa tan CEDEAO o initiative bɔra Yakubu Gowon ani Togo président EADM CEDEAO ani CEDEAO tɛ kelen CEDEAO de yɛlɛmana ka kɛ CEDEAO mais o kɛra Lagos en mai 1975 ka dumuni tigɛ anw na avion tɛ jigin Asimi fana ko k'a ye frontière da a y'a ko ambassadeur da Asimi fana ko an ka ambassadeur ka na ne y'a fɔ e ye n ko Mali bɛ di yan ɲinɛ et après an sara an balolen don Malidenjugu dɔw bɛ yen Malidenjugu dɔw bɛ yen président sanction in binna dimanche a lɔgɔkun ye bi mais sukaro bɛ kan ka yɛlɛ 30 40 aw bɛ tila k'a fɔ k'aw bɛ jamana fɛ k'aw bɛ jamana kɔ aw bɛ kan ka aw yɛrɛ de nɛgɛn o yɔrɔ dɔw la 130 kuma dabɔ o 130 yɔrɔ dɔw la dɔ ye n wele 140 sukaro wɛrɛ ma na sukaro kɔrɔ in de bɛ yan dɛ o y'a yɛlɛ de dɔrɔn pour bɛ se ka fɛn sɔrɔ Ala kana barika don nafolo la maa maa bɛ kan ka nin kɛ Ala kana barika don i ka nafolo la Ala kana barika don e yɛrɛ la aw bɛ bagala bitigitigiw ma bitigitigiw tɛ o grossiste minnu bɛ kan k'a di o tuma olu bɛ taa ɲini ka tɔnɔ kɛ ni fɛn ma sɔrɔ a la u b'a kɛ cogo di hali a ma lɔgɔkun sɔrɔ fɔlɔ o bɛɛ la aw bɛ kan ka fɔ Asimi taa n'a ye an b'i kɔ n'aw b'a kɔ aw b'a dɛmɛ de gɛlɛya kana na nka sukaro 140 lɔgɔkun kelen président nin tɛ fɔ ye hali forontobani bɛ kɛ 200 ye Mali bɛ gɛlɛya de fɛ o e ma ye an bɛ ɲɛni na don o don an bɛ komi ko lahara jakuma kabako tɛ yan n'aw bɛ Asimi dɛmɛ aw b'a minɛnw jigin de parce que bi an k'an ka ɲɔgɔn minɛ de jamana kana gɛlɛya k'a yira dunan la k'a fɔ don min Modibo Sékou Touré b'i jɔ Sékou Touré ka fɛn in labɛn Adama kabako Adama Jara a b'i jɔ don min De Gaulle ma le 25 août 1958 palais territorial kɔnɔ Guinée nous préférons la pauvreté dans la dignité l'esclavage dans la richesse Adama a k'a la nous préférons la pauvreté dans la liberté et la richesse dans l'esclavage a bɛ nin fɔ don min a kɛra le 25 août 1958 o kɔfɛ de référendum nana 28 septembre u y'u ka indépendance le 2 octobre 58 Guinée sara Guinée y'a ka franc kelen sili sisan franc guinéen b'u bolo u sara hadamaden tɛ kɛ hadamaden i tɛ kɛ den ye tant que i ma gɛlɛya galama nɛnɛ an ser'o yɔrɔ de la an de ko an bɛ Asimi kɔ an de ko an bɛ Sogɛl kɔ an de ko an b'an faso fɛ n'an b'an faso fɛ an ka jɛ ni gɛlɛya ye an ka jɛ ni gɛrɛndɛ ye an ka jɛ ni koli an ka jɛ ni ɲɛni ye mais tant k'o ma kɛ dabara non Asimi ne tun mana jamana min kɔnɔ yan mun ne b'anw fa walahi Asimi Goïta ne tun mana Mali kɔnɔ bɛɛ le sɛri i b'a fɔ Asimi ye ko dusukasi tun b'anw fa Amadou Maïga a y'a fɔ Asimi ye k'an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini tant que a bɛ nin sira kan parce que il a donné l'honneur a ye honneur segin Mali ma ka dignité segin Mali ma e y'a fɔ Fari Zulu mɔgɔ ninnu k'aw kana pressé a fɔ Modibo Sidibe k'a kana pressé a y'a to u ka zone ni zonden ninnu dégager ka bɔ yen ni sira jɛnna fasoden ɲɛnamaw bɛ na
Amo kabako zumana sako ko nyamina dangile Umar Mariko Che Guevara ka kɛ fantanw ye ka kɛ dɛsɛbagatɔw ye Che Guevara Mali Umar Mariko Mali Kulubali a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ maa dɔ f'i ka jɛ I ka surɔfana kɔ ka sini daraka k'u ɲɛ sigi ne kan ka cɛ belebele ninnu olu jɛra fɛn dɔ de kɔ n terikɛ ani n denkɛ fɔ Buba Fanɛ Bubakar Ɲare u y'an lamin ni galaji o bɛ se ka min ayi olu bɛ kan ka di min sisan an da donna di la k'anw ka sigi galaji ma an bɛ saya sa n'o ye ni maa min t'a Asimi fɛ an t'i fɛ ni maa min tɛ Sogɛl fɛ an t'i fɛ Sogɛl ko tɛ o Asimi ko tɛ an balannen de don an b'a fɛ ka bɔ ne tasuma kɛra ka bugu la bi président ka so kɛ e bɛ n'i ɲininka de b'a ye ji ɲuman de ya ou bien ji kolon de ya e mana bɛn ni ji ye e bɛ ko ka bugu faga n'i ye tasuma kɛ bugu la i bɛ tila k'o tigi ɲini tasuma de b'an na fɔlɔ an mago tɛ k'a fɔ Sogɛl ou bien Asimi an b'a fɛ k'an ka jamana de ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka danbe segin a ma an tɛ maa si lamɛn tugun a y'a kɛ kalo kan ye I bɛ do do a do do an denmisɛnninma tun bɛ taa ba la n'i y'ale ta jɛgɛ kunden don a kunkolo mɛ kɔnɔ in ka bon quoi I b'a ta ka bɔ fɛn na m'a dɔn ni Adama ye do do ye o b'ale de kɛ jɛgɛbuti ye k'a kɛ to na la I b'a ta dɔrɔn ka kɔnɔ in fara ka bɔ a la parce que a kɔnɔ in ye poison de n'a seri kɔnɔ I bɛ sa donc I b'a kunkolo de bɔ a la n'i y'a minɛ dolen na k'a da bɔ a la I b'a kɔnɔ ci do do a b'a kɔnɔ funu k'a kɛ komi a ka ci an tɛ do dɔw lamɛn sisan koyi parce que foyi t'u kɔnɔ ni fiɲɛ tɛ voilà Adama an tɛ ninnu lamɛn tugun foyi t'u kɔnɔ ni fiɲɛ fu tɛ sinon anw taara kolon na Adama Ben Jara an tun bɛ yen bon sisan an fana ka bɔ an ka u ye kɛ place de l'Indépendance Mali bɛɛ ta don an ta bɔ maa si kana bɔ a ye bɔ an fana k'aw ye k'aw bɛ se ko la tɛ se foyi la o yɔrɔ la u taara piri m'a dɔn fɛn martyr de la pont min bɛ yen aw b'a wele monument martyr la aw tun tɛ mɔgɔ mugan bɔ wayi nasira I jɔ n ka ɲɛnɛ dɔɔnin wayi aw tun tɛ mɔgɔ mugan bɔ koyi aw kɔni aw bɛ se ka mankan siran CEDEAO yɛrɛ tɛ se k'aw nasira kuma t'aw ma o a tɛ CEDEAO papier si la ko embargo bɛ se ka kɛ jamana kan a t'a la UEMOA jamana 8 de don a t'a yɔrɔ si ko mɔgɔ bɛ se ka wari tigɛ Mali jamana la a t'a la donc an y'a dɔn min b'a kɔfɛ e ma ye embargo binna don min dɔrɔn Faransi ko k'ale b'a soutenir a ma dan o ma dɛ a tilala k'a fɔ ko Air France kana na yan kuma in bɔra Élysée de la Macron et c'est Macronite ko Faransi avion kana na yan n ko bɛ mun k'aw na yan a ma dan o fana ma dɛ tilala ka min kɛ ka Union Européenne mɔgɔw wele k'u ka sanction ta Mali n ko après a ma dan o fana ma dɛ u taara Nations Unies na k'u ka Mali sanctionner Chine ni Russie ko k'a tɛ kɛ an b'u dugawu k'u ye ka Doumbouya fo Guinée a ko Mali ko port dayɛlɛlen bɛ Mali aw kɔnɔ ko bɛɛ bɛ se ka datugu mɔgɔ ɲɛ yan hali ni bɛɛ y'a datugu Ala bɛ dayɛlɛ n bɛ n ba fo madame Wolokɛ min y'a jɔn kelen ba k'an ba Ina Tall madame Bathily Ina Tall Lamba Bathily ka foli bɛ yan président Maliyɛn na minna sisan de ni hɔrɔnya ni danbe o de tun tilala na fɛn fɛn mana tun mana fɔ Buwa ye wayi fɛn fɛn mana kɛ Buwa la wayi l'honneur du Mali la dignité de Mali n'i bɛ k'an k'an don jahanama de kɔnɔ Asimi nana k'an bɔ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ min an ka kɛ Asimi k'a ka taa n'a ye ni maa o maa sera Asimi ma i b'an sɔrɔ i ɲɛ mɔgɔ barika bannen fɛn fɛn mana maga Asimi na i b'an sɔrɔ a ɲɛ Asimi duwawu b'a dafa de mais e bolo bɛ Ala bolo maa si Asimi min ma kawa Asimi min ma yaada Asimi min tɛ yɛrɛ la Asimi min b'a ka basiyeni kɔnɔ hali bi en tant que président de la République hali n'a ma élu démocratiquement mais bi ale de bɛ Mali kɔnɔ tila ka na kalo kan na yan Asimi nalen sisan u ka san 7
kalulu ngai mono we armement min sa 10 ans ma kaya we armement min sa avion min sa 10 ans ya ma kaya kam malika dignité kama ka honneur segama bibi ni be kuma dron toi tu es malien non peut-être bien mami ya mula ma oula mea mo barka bani c'est-à-dire mama te asmin ka gouvernement tu asmin go ete manye mo barka bani oh nero mama te asmin fe jamana do chugula mama te asmin fe jamana do chugula mama te sogal kan bara fe jamana do chugula mo barka bani ne ko voilà parce que jamana ko asmin ko tewo amba yere di ninina ni bekake frontière ou daduna avion titi fem betigarama oli ganga famo de ne ka yira ka fo amba ko ayi ruba petu ka ande autiseo abusea na tu mese ide ka beta anso minani kalau laut mau go sama singamba sama bologamba fa simple sama senani bese kake sama singamba itu kene haraman jara ala haraman jara Thomas Sankara ka kuma inke asimi kalame Thomas Sankara ka kuma Marguerite de Philippe Fa Auguste Fa Mariam Sankara che Thomas Sankara info esclave akala ukala me dugu kala me l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui tout le temps l'affranchit. Seule la lutte libère. Bokar Yare amina dugu son perendugu Sékou Touré né le 9 janvier 1922 à Farana ay kuma mi fo degole ala adama kala sa. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Président Barabana ambora oro me ambado vive Assimi vive l'armée malienne nini te da ete maniera mai ne kuti wele brala ma le 22 Afrique bed be le 22 kamali soutenu awi mira ayo no flawara Adaman Ben Jara ani Siriki Kuyate Sege Babi ko yeni ni faga ira maula ko jama ba ngode era fiera kuni prendre ko tiye tela ko ni mobilisation famara kake amo fo yala bolo le 22 ginani waklo oluri be bo kafara ore do Macron ese macaroni hasidi do Francia obe to hasidi yala hasidi de awe ya santan maru fofana arme mimbe aveni ka batan durugo dongo do anga dugule be mine awe ya ako kaweta ango ko kasira farawni antara mawore nyini ko luka nande na ako fana ko teke ni ka ba kuy prezani hasidi denya yokuy ni dugu kise denya de maru fofana be ya fama ni mani fo nunuma mundu tenya ay nande me o kontande me mawre nana kabande ma ko fofana teke kanyi nyeni ko no dro mawka na ka yela na ko mi basa makorone musokoro ba furulai makorone se makoronit abba makorone se makoronit kita nyena ma fa on yere tefe musokoro ba furulai iba flam furulade voilà ande touré hash ami foki wala ni mano hamidu touré procureur commune 4 ema baneni doyale mato fuma kika gala kama ni mo ke ba ke gansa touré ka foli be l'honneur du Mali, la dignité du Mali anya segama le Mali avec à sa tête l'homme fort, le digne fils héritier de Sundiata, de Babemba, de Tcheba, de Firoun, de Djoussé,
kumi dosi an tun kɔnɔ ko sangara ninnu sara o k'a banna o an tun kɔnɔ ko capitaine den dorili ninnu sara k'a banna o an tun kɔnɔ ko capitaine mariam sara k'a banna ala nana ni maaw ye Afrique kɔnɔ bi ni maaw bɛ k'an b'i bolo ɲɛsa la le colonel Hasimi Goïta i bɛ barika bannen ninnu maa o maa bɛ armée ni ye barika bannen de ne wulila ɲare armée a ye taa kɛlɛ kɛ aw kan k'o de kɛ parce que aw y'o de kalan o e dalen ni muso kɛrɛfɛ yan Sadio Traoré e bɛ basi dun ka cɛkɛ dun k'i fa dumuni na k'i bɛ to k'i kɔnɔbara ba den mɔmɛ n'a ye tile fila kɛ i bɛ taa ɲɛgɛn na ka taa kɛ bobakɛ ye e bɛ tila ka dɔ fɔ armée ma maa maa ye fɛn fɔ armée ma e ye dugu sago den ye maa maa ye dɔ fɔ armée la e ye kunna wolo e tɛ kunna wolo den ye e tɛ halala ye maa maa ye dɔ fɔ armée maliyɛn na e tɛ den yɛrɛ e kan ka bɔ malidenya la o tigi ye fuga président i bɛ saki da i kɔ la ka rangers don k'i ɲɛsin k'i sara i fa n'i ba la ne bɛ taa i bɛ sa o bɛna fɔ i fa n'i ba ye k'a tora a la aw ni ala cɛ ni fɛn ma k'o ye ou bien fɛn olu ma jansa dɔw bɛ jansa aw jamana cila ninnu wari dumuna ninnu aw subaga ninnu parce que ni maa ka ko daminɛ na e tɛ bɔ naaniya la e bɛ kɛ n'a bɛlɛ de ye anw de ka constitution depuis Modibo temps président fɛn fɛn nana a y'a to a la ko ni Afrique bɛ Mali dugukolo dɔ fɛ on est prêt k'a céder pour Afrique ka unité ka kɛ o bɛɛ la an tɛ to yen i nana ye n bugɔ n tulo kɔrɔ n ye fan dɔ i ma i ye n bugɔ i nana ye n bi i y'i sigi n kɔnɔ ko f'i ka n fo n ko ayi a sera a dan na Mali sera o yɔrɔ de la commerçant fɛn fɛn bɛ kan kan k'i bɛ feere fɛn gɛlɛya ko parce que embargo kɛra Mali la ala kana barika don e tigi la commerçant fɛn fɛn ne de kan ka prix la yɛlɛ ko parce que embargo kɔ ko sisan ye ka hɛrɛ sɔrɔ ye ala kana wari in kɛ k'e nafa ala kana barika don i ɲɛnɛma la ala kana barika don i kɔ la ne ɲɛna an bɛ yɔrɔ min bi ba nɛnɛ Hayidara madame Hayidara ni woro b'e bolo ne b'a cɛpɛrɛn ka d'o de ma pour yan'an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye o aw ye Chine ye bi a kɛra deuxième mondial économie Chine ye tɔɔrɔ min kɛ a bɛ kɛ Mao Tse-tung bɛɛ b'a kalama o y'a kun bi u b'a hɛrɛ la n'an ma ɲɛ k'u y'u jɔ Hasimi ni Choguel an fana kan'u tɛrɛ ye dɛ trahison ye mun ye gɛlɛya nana an ko sisan an sɛgɛnna a ye ta ka bɔ yen n'an y'o kɛ an kɛra pisiruwale an ka gɛlɛya in kun olu yɛrɛ tɛ se o Sénégal ka budget la a ye économie tila bɛɛ bɛ bɔ Mali la n'a digira n'a digira olu yɛrɛ la o n'a digira o n'a digira Côte d'Ivoire fana la u ka loko n'u ka bananku n'u ka avocat ta tiɲɛnen ninnu a bɛɛ bɛ toli u bolo walayi Hasimi ala ka barika don i la i n'i ka mɔgɔw bɛɛ ka taa Diaw la ka taa bila Wage la ka taa bila Kone la ka taa bila l'homme tranquille min ka kuma man ca Sadio Modibo Kulibali n b'i fo Modibo Bile boucher international Yaya Konate ka foli bɛ yan n terikɛ Isa Konate k'a barika kanu na an sera dandugu n'i sera dandugu foyi tɛ yen tugun i b'i jɔ ka ala kɔnɔ i bolila ka se koko la i bɛ mun kɛ i dun tɛ se ka taa i bɛ mun kɛ i b'i ni de se ala mana min kɛ o de don an sera o yɔrɔ de la sisan e nana wuli a ye pɔsɔn min da armée la i k'o k'a la dɛ a jɔ adama i bɛ tila k'a bila daminɛ na n b'a fɛ tulo gɛrɛnw k'a mɛn le maréchal le général le maréchal le général le haut commandement militaire le ministre de la défense ne de don Bubula don le commandant en chef de forces armées Bubula don maréchal Bubula n b'a fɛ i k'a mɛn juguw k'a mɛn tugun Thomas Sankara ye min fɔ jɔnw ye Mali jɔnw minnu bɛ jɔnya kɔnɔ hali bi a kala o kala mɛn. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui tout le temps l'affranchit. Seule la lutte libère. Capitaine des femmes, ni Thomas Sankara.
Sékou Touré min fo De Gaulle français ou ɲɛna De Gaulle o don bɛɛ tɛ se k'i ɲɛ don De Gaulle la. Sékou Touré min fo De Gaulle le 25 août 58 o fana k'a la maliden jugu minnu bɛ k'u k'a lamɛn. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Président dɔw den de bɛ ŋaɲa kɔnɔ u tɛ muso diya dɔn u tɛ den diya dɔn u tɛ fa diya dɔn u tɛ ba diya dɔn olu bɛ kan ka faso kunbabɔ barikatan ani minnu barika bannen bɛ jamanaw kɔrɔ olu ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'a sini n'an ka mɔgɔw dɛmɛ olu bɛ kule de la dɔrɔn a ye ta ka bɔ yen san duuru a bɛ tan a donna tan Mamu Dajɛngɛ i ka camisole an tɛmɛna nin yɔrɔ la sisan an falen bɛ Mamadu Fofana ninnu ka fɛn na i b'o dɔn kunanji dɔlɔlama Mamadu Fofana de b'o kamaralakaw ani numu ninnu Isujan an b'i fo Kɛnkaleri Isujan Isu Tarawele an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn président bɛ den mandi bɔbugula kelen den Mali bɛɛ Sam Samabali wayi Mugadam Sam Samabali hali n'i bolo kɛ tan ne de y'a k'a ye n b'a fɔ ka Bu Samakɛ fo k'a ba ɲuman fɔ Basitu Samake Masasumi ban kelen ban Fanta Jalo Fanta Kulubali ba Fanta Kulubali ka foli bɛ yan n b'a mɔnɔkɔnɔkɛ min ye Job Wasolo Vieux Sidibé ka foli bɛ yan camarade de lutte Ismaël Samake Kalabankoro Sékou Maïga i ka foli bɛ yan wagati sera i bɛ Musafu ye pasa min danna i b'o k'a la an b'a datugu n'o ye ayi o yɛrɛ tɛ k'a la bi o yɛrɛ tɛ k'a la bi i bɛ fanfare labɛn dɔrɔn an b'a datugu Ben le héros national nin y'i ka kɛnɛ ye aw ye nin don sigi yan'a ka kɛ kabiri jama tɛ caya e ni Sidiki a y'aw ni da aw ka faso ma bi an fila kɛnɛ kan bonya fɔlɔ bɛ di e ma Ben le héros ne t'i wele Ben le cerveau de Ben le héros k'i fo k'i wale ɲuman dɔn n dɔgɔnin Amadu Mayiga merci n ba ka côté la k'i fo k'i wale ɲuman dɔn aw kana kalo kɛ maa si tɛ se aw la jamana in kɔnɔ parce que aw bolo bɛ Ala bolo Cheikh Tunkara président i ka foli bɛ yan Ɲare i ka foli bɛ yan i b'a la ban ni mot de ye nɛgɛ karafe juru tun bɛ an den mandi bolo Adama Jara Nostra le sorcier de la technique génie de la technique le magicien de la technique l'homme au doigt d'or Adama Jara Nostra Damis a bɛna ka ca ye a sigilen bɛ yan min ye n bila bɔlɔlɔ sanfɛ président Sori Kasoke PK président du club des amis Bugula an b'a fo ka wale ɲuman na commando para aw ka foli bɛ yan armée de l'air aw ka foli bɛ yan génie aw ka foli bɛ yan garde national aw ka foli bɛ yan police national aw ka foli bɛ yan Kati Sunjata aw ka foli bɛ yan jala don an da jala ka kunna u ye di don an da an ko jaja aw bɛ tan de kalo kan si tɛ n'i sigi jamana in kunna tugun nɛgɛ karafe juru tun bɛ Adama bolo président Sori Kasoke ale de ye n bila bɔlɔlɔ sanfɛ kuma tun bɛ mɔgɔ min bolo le maréchal le général le commandant en chef des forces armées du Mali ne don Bugula don an bɔra kutuba la n'a diyara min ye an bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ma diya i ye o y'i kunko de i kun ci kogo la an bɛ armée ko la bi an b'a la o ma daminɛ sisan dɛ depuis Assimi m'a dɔn a bɛ na moi je suis le défenseur principal de l'armée malienne aw an bɛ sa u ka ko la an ma kɛ armée fɛ e ye dugusago den de mais an ma kɛ armée fɛ ko ne ko ten Zasu an bɛ yɛrɛ wolo in fɔ Nuhu Togo i ka foli bɛ yan badabada Nuhu Togo kankelentigi Nuhu Togo Modibo Sidibe i ka foli bɛ yan an bɛ den ɲumanw dɔn sa o aw kana da miliyari an na ni biliyɔn ye an b'a y'aw ka wari dun ka tila k'an ban ka bɔ t'aw ye an ɲɛ yɛlɛla o nin ko in an ɲɛ yɛlɛ koyi Assimi ye an ɲɛ yɛlɛ sɛgɛji de la den na n'u kɔnɔ ko Mali bɛ k'u sago ye Mali tɛ kɛ maa si sago ye tugun aw ye min dun an b'a fɛ k'aw kɔnɔ fara yɛrɛ k'o b'aw kɔnɔ k'aw bɛ na dɔwɛrɛ dilan k'o dun an ɲɛnama ɲɛna yan o tɛ kɛ voilà Dawuda Gɔfa pétrole i ka foli bɛ yan PDG Bukajigi i ka foli bɛ yan an bɛ bɛɛ don kira mantonya la ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn n terikɛ Musafa i ka foli bɛ Musafa Sidibe zikiri da la Bugula terikɛ hakɛ to bɛ nin kan sali ala Muhamadu